larabadona octobre kalo kile woro ambalma o bisimila malak cuka do kibaru keneka bi kibaram mambulo kado kulokan ore mali affaires étrangères au ministre oye wole bla franci ambassadeur ma ni oye franci ka uluka lasigide mali kono yanno kada ka franci jamana nyamoko oye kuma do fo muma ben mali jamana deuma kibaram serama ule ayire ka fo franci jamana nyamoko ni oye Emmanuel Macron ale la gosi kuma do ta kanyasi mali jamana nyamoko ma ni o kelen koni ma be mali jamana deuma o gumu konna la affaires étrangères ministry ale koni wole bla france ka uluka la sigide ma mali jamana kono yanno ni ka kuma do koni da kluka ministry ale koni ayire france ambassadeur konna ka fo ko france jamana nyamako ko o yepam koni fo o ma ben uluma ko akera dogoyama e kanyasi maldeuma ko ale kon me munyini franci lasigide infe akani ciga nunu lase franci jamana nyamoko ma ko nyogon boya o kon ne nyogonte dien barabela ko ulu kon bado franci be ka ulu de me jatege wale tabaw kon ka kelela ko ga ko nyogon boya ko o kon ne ka fusani ko nunu bela kibara were mambulo kada klukan ore Algérie jamana ale koni ayire ka fako ale kon be maliko uga ni tasen kurain koni kan kibara mun sarama ulu kon ayire ka fo Algérie ka ulu ka affaires étrangères ministry o koni kuma do ayire ka fo o ya ayire ka fo ko jonya o ya ayire ka fo ko aramadea o koni damne la farafina o wa fene ko jonya juru o koni benatike fene farafina Algérie ulu ka affaires étrangères ministry aramtan la mamra ale nana mali kono ali mali chamanche fanga nyema ule nyogoy ani mali premier ministre o fene klala ka nyogoy tukoni affaires étrangères ministry ale kono ya yire ka fo ko ale koni jamana nyamoko o koni ka chide ni kana uga ben keleya ko o koni yire mali jamana na ko mali jamana de ulu kon be tasen kuram koni kan ko ulube uko oya yire fene ka fo ko farafina o koni be jonya jurumna ko ubela jelen koni hakilna ni jonya juru nunu koni be se ka tike cuko yamna wala sa farafin ulube ke uyere tay jamana were o koni ka daga kana se ka sigi udala kibara were mambulo kada kulokan o de SNJ ni o service national des jeunes o jekulu flana koni wilila kunu taratado octobre kalo kile duru shifin chama mogo keme wolonvla che ale ni muso ni ulube na SNJ ka o formation ke o jagulu flana willa kunu ni ka ukunda bafo ye formation ke rokan ministre be noni ale ka baranya shilendo shifin jagulu de menima ale ni farkolo nyanaje ni o ministre de la jeunesse et des sports Moussa Ag Ataher ni ka ni manunu blasira ministre kon kafala ko ni kon ye baranya mambaye ni mun kon kan ke ka chaya mali jamana kono ko sabla ko ni waliya ko tono saba kon bala ko afolo emuye ko abato shifin ulu koni kolobe kenea ko otemelen ko fa abe faso kando ula ko wafene ko abe ke sababu ye ni shifin jekulu nu ulu koni ka barako utena geleya dona na tawla sabla ni formation konala ko chama ne be no ni obena nyaire ula ko obena ke waliya mume fusaya mali soro makosabe kuna foni kunchala kibara ware mambulo kada kulokan ore mali kalanko ministry ale wille no ka jo wala sa ken re kalanso mun keleme ka kalon damne ulu be se ka datu kuchuka amna kawla dona ka fo dogo franchete melena ministry ale sependo ke ka yire ka fo ko mali ekolu ko ulu be bina wili novembre kalo kle folola ko wa ko anyine do bela jele fe be ka se ka ni wati ko fale ko ni labatu kawla dona fene ka fo ni seben ko ni be bo wati mna o ni kela ka soro école privée chama ko ni ekolu damne o sababu yala ministry ale ko ni maw kon na wili mun kon be se ni école privée mo kon nun kon ma ka ujako ya ku ka kalanso datugu fo novembre kalo kle folo ambalma ni ne ku ya o ka bidon kibaru kada okluka ani che akoklu majola o kan be anyokona were